Maliba TV1 jabarani filɛbaga haw bisimila aw ka kunnafoni sentelimo kɛnɛ kan. Mali marabajɛkulu ɲɛmɔgɔ général de division Abdoulaye Mayiga ye PNUD ka jɔyɔrɔ fabaga Mali jɔ bisimila kunungo halamisa marisikalo tile 12 san 2026 ka kɛ ni a ka cidenya baara kuncɛli ye Mali la ni Mali ye foli ni tanuni lase Mali marabagaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka bilasirali n'u ka wulikajɔw la u fan fɛ ani ka PNUD ka cɛsiri jira ko kura k'u bɛna u kɔkɔrɔma don Mali ɲɛta ka bɛn san 2063 ma o sira fɛ Mali marabajɛkulu ɲɛmɔgɔ ye PNUD ka dɛmɛ tanu politiki ko sinsinni na sɔrɔko ani yiriwali koɲɛw la ani san 2023 jamanadenw ka lajɛba labɛnni na. O kɔfɛ jamana kɔkanko ni diɲɛ jɛgabara minisiri Abdoulaye Diop ye Ghana ni Cuba lasigiden kuraw bisimila kunu halamisa marisikalo tile 12 san 2026 sani u ka lasigiden sɛbɛn ka taa jira furancɛ fanga jamanakuntigi la o lasigiden ninnu bɛ tali kɛ Umar Sada Ahmed ni Viviana Hernandez Fonseca la u ka kumafalenfalenw tun sinsinni bɛ politiki ko jɛkafɔ sabatili kan maraw la kanani sɔrɔko kunɲɛw yiriwali ani seko ni dɔnko siratigɛ la jɛɲɔgɔn jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ o lasigidenw y'u ka cɛsiri jira ka ɲɛsin jamana fulaw ni Mali cɛsiraw sabatili kan. Ni habore na hamta kokan kibariya kunnafoniw na hamada mine Niger jamana kokanko minisiri Bakari Yawu Sangare ye wele bila Union Européenne ka jɔyɔrɔ fabaga min bɛ Niger ni kuleta avelama ni ale min bɛ k'u ka cidenjɛkulu ɲɛminɛ fɔlɔ ka sabu kɛ Union Européenne ka sariya sun dɔ tali kɔfɛ ka ɲɛsin jamanakuntigi kɔrɔ Mohamed Bazoum ka lagalew kan ni furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw y'u ka dimi jira o ko la min tɛ bɛn n'u ye jalaki sɛbɛn dɔ di a ma yaasa k'u ka nisɔngoya jira min na k'u bɛ u da don u ka jamana ka latigɛ taliw la ani k'a jira ko Niger ye yɛrɛtigiya jamana de ani k'u ka kiri kunyaw bɛ u yɛrɛ de bolo. An b'a kuncɛ Kongo marabagaw ye laseli kɛ sɛgɛsɛgɛli dɔ dayɛlɛli la ni duniya seligena ni tɔnba ye drone ka bingani kɔfɛ Goma ni famaw ye tasibila kɛ maa minnu bɔnɛna u ni na ani ko bingani ninnu cogoya tigitigi ma dɔn fɔlɔ ni Kinshasa bɛ Uranda golomasi tabɔ n'u jɛɲɔgɔn jalaki o ko la olu minnu kɛlen don ka yɔrɔ dɔw minɛ k'u sigi ka sɔrɔ yamariya tɛ u bolo wa a b'a jira ko lakana bɛ sabati n'o y'a sɔrɔ jamana kurukara fan bɛɛ bɛ jamana ɲɛmɔgɔw ka mara kɔnɔ o la oni bɛ wele bila sɛgɛsɛgɛli ka kɛ teliya la yaasa ka ni walekɛbaga ninnu dɔn joona. Ni de bɛ na dansigi aw ka kunnafoni sentelimaw la Maliba TV1 jabaranin kan.